Cɛna muso fo ka se Bamaɲare dafedugu bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan dakuruɲɛ kelen ka u bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko assalamu alaikum n'a ka d'a ye a' ni sɔgɔma ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka sanga ni aw sigiyɔrɔ ye a n'a ka baarakɛdaw ye ka bɛn ni heure in fana ye k'a fɔ nin y'an sigitɔ ye Sefila TV Jakanso fɛ sɔgɔmadon jɛmukan kanubaw nin y'an sigitɔ ye kokura an ka laada timɛli kɛnɛ kan Lala Kuyate Samaira n sɔgɔma hɛrɛ sira kɔri baasi tɛ yen kɔni baasi tɛ denbaya ka kɛnɛ n bɛ deli k'a fɔ i ye yan n ko sɛ denbatigi o ka farin nka n'a y'i k'i gɛn ka bɛɛ da fara e nɔfɛ ɲɛbɛrɛbolo de b'i kan na i ni sɔgɔma kɔni baasi t'i la baasi foyi tɛ yen alihamudulila Samaira ka sɔgɔmadon jɛmukan lajɛbagaw fo Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma nin sanga in kɔnɔna na fɛn fɛn sigilen don i ka jabaramuso ma ni kɔrɔ Sefila TV k'a f'u ɲɛna k'u k'u bisimila Samaira nin y'u ka jɛmukan man di sɔgɔmadon de ye dabɔtɔ ye jɛmukan bɛ bɔ ka yiru la yaasa ka se ka kunnafoniya d'u ma jamana kunnafoniko taabolo la k'u la nisɔndiya ani fana ka se ka u bɔ fɛn caman kalama an ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ɲuman olu kan jɛmukan in yɛrɛ lawuli kun ye o de ye donc an b'u fo k'a fɔ ko nin y'an dunta ye bi sɔgɔmada u ta kɔnɔna na o la an tɛ ani don ni tezara kalama ye o don dɛ an bɛ taa u furu kosɛbɛ ka sɔrɔ ka segin ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan olu y'an dɛmɛbagaw ye Kodi Samaira o bɛ bɛn awɔ b'a fɛ ka mun kɛ tan ayi tezara kana muruti Ala kana ci ni nɛnɛ in na an sigi dan bɛ tezara kan bɛ se ka na an farikala n'o ye dɔɔnin ni min fɔ a ye Ala kana ci ayi tezara nana Ala kana ci a nana Kodi baasi tɛ n'an n'a mɛn an ka taa furu an k'o furu ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan amona ga ni dey abe min wuli tasuma kan mon père Mali bɛɛ bɛ ni nɛnɛ bara ni Afrique bɛɛ ni nɛnɛ ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père ni ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko jaro te zara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka dun kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna bulu diɲɛ Allah farafiden jɛra ka dun kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna bulu diɲɛ ye Allah Lala Kuyate Samaira est-ce que Habibu Kuyate tezara mi madala n'a ye dɔɔnin min dɛ a ma tɛ mi dɛ madala dɛ a bɛ na fɔ nɛnɛ b'a yɛrɛ la yarɔ Kodi walima i b'a sɔrɔ nɛnɛ bɛ karamɔgɔ daba tungara la a bɛ sɔrɔ nɛnɛ dɔɔnin b'a la dɛ ale ma tezara dɔɔnin min a ma tezara min fɔlɔ est-ce que Lala nin ye tiɲɛ ye kosɛbɛ ni an bɔlen ye tezara la olu de bɛ jɛmukan in yafama b'a la ka a dɛmɛ janko Lala Kuyate bamananw ka kuma don ko san tɛ kunun tɛ san sɔrɔ juru kɔ ayi kunun tɛ san sɔrɔ juru kɔ Samaira ɲɔgɔn gɔngɔn duuru i tɔrɔn fila bɛ dugu ma n'i y'a ye an bɛna sigi yan nɔ ka jɛmukan in mana sɔgɔma o sɔgɔma Ala ni tezara mɔgɔw ka dɛmɛ don o don Nouveau Soleil olu ka société an b'o fɔ kosɛbɛ an b'u fo ka sanga ni o ka dɛmɛ ye kosɛbɛ n'an bɔr'o la don an tɛ taa clip du jour kɛ n'an bɔra tezara la a ka kan ka wuli an fari i y'a ye sa wa an ka taa ni ka segin dɔɔnin kɛ o bɛɛ bɛ funteni don a la o kumana mun b'e la bi Isa Jilabe yan ko balimaya hali bi wa o don dɛ n bɛ min fɔ i ye balimaya n y'o de fɔ i ye kosɛbɛ wa ni Isa Jila tilara na min fara kan n'o d'a kan n'Ala sɔnna an ka Isa Jila lamɛn fɔlɔ an bɛ dɔn lago la ka tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ko kura Magharibi kabande, bali mama
Lala Kuyate Samaira Sanogo mimi mfuye balmaya Kosabe Lala Kuyate seko makemi yekola ko ke la saka ako baba to ko akolo gerea Lala Kuyate boke kana to fiu sinyi tigali ajuka bo ela na sona kana to balmaya cheni ajuka bo ela Lala Kuyate kana ke sababu ka ini balma ko fara Lala Kuyate umai Kosabe Lala Kuyate mani vi ko magila chogo Lala Kuyate bi balma kata mamunu fi domina ni saya serema Lala Kuyate ulubita joko tiga kuru ka joka brudona balma de be jigi ki mina ke bla Lala Kuyate odon balma na katu mami no fe ite machiye mi mina uke Lala Kuyate ni ko sura domina Lala Kuyate balma de be ye Lala Kuyate bana balma kata mami no fe ite okeleshi uluba ko fata ko mamma ka balma fe kateke mawre do kateke mawre fe la anga jija anga jantu anga balma juru wallahi Samaira Lala Kuyate ala kan ke balma amina ya rabbi amitanya fe aiwa Samaira anga bikuna funibala ko antinu daele nyata na nyu daele ni isori ambe adita na isota Samaira amta kenyeba ansira kenyeba Samaira ba ka force kenyeba ba police la kaw ulu wuli ka jo sabati ka sika tekeke mimi tadike nyena minima fe ni o cannabis o biriki kemme bo nyogongo kan Lala Kuyate yɛrɛ bɛ se fɛn cogo fɔ cogo la dɛ yado o kuma na i y'a si dɔn wa ayi ma si dɔn dɛ kana kuma don da commissaire principal Mustafa Kante Lala Kuyate a n'a ka cɛ do ka bɔ Keɲɛbakaw fɛ Lala Kuyate o kalenkan don k'a fɔ ka se ka maa minnu kɔni namɛn yafumaba la basigi o cɛnni kama Keɲɛba Lala Kuyate ka olu kɔni yafumaba k'o bali o baara kɛli la a ko Lala Kuyate olu sira tigala ka fara a ka danga ka fɔ de be kone ani o ka cɛ do n'a ka di a fɔ Keɲɛba polisilakaw bɛɛ lajɛlen Lala Kuyate o kɔni o ka jɔ o ye salenba sɔrɔ a ko ka sababu kɛ mun kelen ye a ko Lala Kuyate i n'a fɔ i da sera ma cogo min na nin ye maa dɔw de ye minnu maa fila do ni o si bɛ a daminɛ san 29 ka taa bila san 40 na a ko Lala Kuyate o tɔgɔ daminɛ o de ye MC ani CD ye a ko Lala Kuyate o filɛ k'olu de ko ni salu Lala Kuyate eko jɛgɛ mɔw Lala Kuyate ka sanga ni yafuma b'a la i y'a fɔ cogo min na ɲɛnaminimafɛnw dɔw minɛnen ye o bolo a ko Lala Kuyate n'i y'a ta k'a lajɛ a ko commissaire de police Mustafa Kante a n'a ka cɛ do Lala Kuyate kunnafoniw dilen kɔfɛ o mɔ k'a yira k'a fɔ ko maa dɔw kɔni namɛn ni ɲɛnaminimafɛnw ye k'a kɛ o ka jagofɛnw ye yafuma b'a la Keɲɛba yafuma b'a la ani a dafɛduguw la Lala Kuyate o min ni o kɔni bɛɛ lajɛlen y'a dɔn fɔ Keɲɛba kɔni o de ye yɔrɔ ye bi sanu o bɔra do o siratigɛ la maa caman kɔni kɛn bɛ ka yen kɛ o taa yɔrɔ ye a ko Lala Kuyate maa ninnu kɔni filɛ ka yafuma
bala o kɛ wa isababu ye ka nani o ka ɲɛnaminimafɛnw caman ye n'o ka o doni kibaruya dira u ma k'a fɔ nin sisadani na dɔ kɔni ye do doni k'a kun da dugu dɔ kan ko dandugu Lala Kuyate o kɛ min kɛ Lala Kuyate ba polisilakaw olu ye o senfa biribiri ni ka o kun da o yɔrɔ kofɔlen kan Lala Kuyate o taara sɔrɔ min fɔra o ye tɔre tigɛ ye o filɛ ka laban Lala Kuyate ni ka tigɛ da a kan tigɛ dalen a kan min kɛ a ye jɔnmala fɔ koyi a ko cɛna a ɲɛnaminimafɛn bɛ bolo wa a kuma ka taa yɔrɔ min o de ye Yɛrɛmundo ye a ko Yɛrɛmunde o ye dugu ye Lala Kuyate min ni ani kilomɛtiri 8 bɛ ani Kɛɲɛba ni ɲɔgɔn cɛ a ko ba polisilakaw o nɔngɔni fɛ Lala Kuyate u ye a minɛ Lala Kuyate ne ka ɲininkali busomisɛnnin ta ne ka gan a la koyi a ko Lala Kuyate a ma ɲɛ min ko n bɛ deli k'o de fɔ ye yan jɛjugu laban o de ye ɲɔgɔn coro ye Lala Kuyate a ye a yɛrɛ k'a fɔ nin ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ a tigibatigi o bɛ jija a ko Lala Kuyate o siratigɛ la polisilakaw olu kɔni yafuma b'a la o tora ni hali bi ni o ka ɲininiw ye o de sera o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o sera ka yafuma b'a la ni ka taa tigɛ da maa filanan kan a ko Lala Kuyate maa filanan minɛni ko in bɛɛ lajɛlen kɔni i n'a fɔ a fɔra cogo min na maa fɔlɔ fɛ a kɛra ten nka o minɛnen sa Lala Kuyate ale kɔni n'a mɛ jɔ yafuma b'a la ni sefa wari miliyɔn joli ye k'a fɔ ko ale bɛ yafuma b'a la walasa polisilakaw ka se k'ale bila sefa miliyɔn 2 2 millions de francs CFA k'ale b'o sara wa an ko ale b'o d'o ma Lala Kuyate o ka se ka tigɛ bɔ ale ngɔnɔ na polisilakaw ko ɲankuma e ma dɔn k'a fɔ ko anw bɛ Malikura baara la olu sera tigɛ la k'a fɔ k'i ka wari bila i kun i ka tɛmɛ i ka bila anw ɲɛ aw ye kokolo min kɛ e ni min ka kan o bɛ da e kan o nɔngɔni fɛ Lala Kuyate o ko ni a sɛnsɛn ni ka tɔn bila o yɛrɛ ɲɛ Lala Kuyate ka taa ni a ye yafuma b'a la ba polisilakaw o ka ɲɛmaabaw fɛ yen olu ka sɔrɔ ka sɛnsɛn ni ka taa n'a ye kiiritigɛlamɔgɔw yɔrɔ a ko Lala Kuyate da sera ma cogo min na ko cannabis 101 briki Lala Kuyate musaka min bɛ don a la Lala Kuyate a bɛ taa jɔ min na o de ye yafuma b'a la sefa wari miliyɔn 5 bɔ ɲɔgɔn ko a ko Lala Kuyate a ko n'a kun sera ka feere a ko a bɛ bɛn o de ma o siratigɛ la Kɛɲɛba polisilakaw ka ɲɛmaaba a nisɔndiyalen kɔni foli ta ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma ka yira k'a fɔ o ka dɔ fara nin baara ninnu kan jamana lakani baara don wa Malikura baara don wa jamanakuntigi ye u bila nin de la Lala Kuyate ni k'a ɲini jamanakɔnɔdenw fɛ o fana ka fara olu kan k'o dɛmɛ baara la Lala Kuyate cogo min na hali bi laɲini ye min ye olu ka sabati fasiri don an ye min salo ka bɔ histoire kɔnɔ ka sanga u ka bi bɔli e bonya b'a la ayiwa Samayɛra tɛmɛni kan an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'an ka jamana lakana amina Ala ka basigi don a kɔnɔ n'an ye histoire bila an bɛ indépendant ta kɛ kana bila don n'an y'o ta Samayɛra ka sanga n'an ka jamana finitigiw ka wulikajɔbaw ye nin waati ninnu na walasa ka se ka dankari juguw la u kɔni ye wulikajɔba dɔw sabati min kɛra wasa ye kosɛbɛ barika da kan u ye dankari Banbaji tigilamaw ka kulu caman na Lala Kuyate u b'a fɔ nin ma ko kolon wasara i y'a dɔn wasa wɛrɛ tɛ nin kɔ an ka wuli ka maraba wasa dɔ wa n'o ka nɔgɔ i ma n'o yɛrɛ ma nɔgɔ i ma i b'i sigi i b'i kun keleku keleku ni maa min tɛ se o la i b'i sigi i b'i tigɛrɛ kɔnkɔn i y'a dɔn ayiwa a banna Samayɛra halisa Ala k'an ka sankɔrɔta Ala ka tigɛrɛ kɔnkɔn tigɛrɛ dɔɔni kɔnkɔn dɛ Lala Kuyate a ko i y'a fɔ cogo min na a ko n t'a dɔn min ye ka nin yɔrɔnin f'i ye a ko ka sanga ni waati laban ye Lala Kuyate Mali jamana wolomasiri tabaw dɔ b'a la ka fara diɲɛ don o don o ka san sɔrɔ kan juguw kan a ko Lala Kuyate a ko o siratigɛ la juguw caman o kɔni labana k'olu caman bila ka taa lahara a ko a daminɛ yɔrɔ jumɛn don jumɛn a ko décembre tile 12 an kɔrɔ Lala Kuyate leerekaw fɛ Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na a ko ka sanga ni u ka lamaga dɔw ye min kɔni kɛra yafuma b'a la o yɔrɔ kofɔlen in na Lala Kuyate o taara yafuma b'a la diinɛ faamajugu maaw dɔw ka dayɔrɔ sɔrɔ o ko ma ko jiri maaw min ka laban k'olu dayɔrɔ filenkolonci ni ka dakolonci Lala Kuyate ni ka laban ka maa caman kɔni jugu ninnu caman kɔni fa Lala Kuyate a ko o tɛmɛnen kɔfɛ décembre tile 13 an kɔrɔ o fana ko kura Lala Kuyate ka sanga ni u ka baaraw ye Mali jamana wolomasiri tabaw Buguni marabolo kɔnɔna na Lala Kuyate yen fana o taara sɔrɔ jugu dɔw kɔni bɛ motow la minnu b'a la ka yafuma b'a la minnu salo kɛ yafuma b'a la yɔrɔ caman na Buguni marabolo kɔnɔna na yen fana o labana ka bɔ ne banfilɛ ta ne ka cogo olu kun na Lala Kuyate o ma da o ma koyi décembre tile 14 an kɔrɔ ko kura yafuma b'a la mɛ min fɔ
fui nyuru jiseli yan fanfɛ ne la kuyate yen fana wolo masiri tabaw o taara sɔrɔ diinɛ faamu cogo jugu maa dɔw kɔni bɛ u ka janfa jugu kan ni k'o labɛn yɔrɔ kofɔlen dɔ la yen ne la kuyate o to sanni dugu cɛ ni ka laban o dagayɔrɔ 4 bɔɲɔgɔnko kun bɛ k'olu bila lajɛlen filɛ wojo ni k'a dakolonji o kun bɛ sandare ani lagamana ni ɲɔgɔn cɛ ne la kuyate o bɔlen kɔfɛ yen kokura o décembre tile 14 kokura ne la kuyate Sikaso kaw fɛ o labana ka taa sɔrɔ tugu kokura ye yafuma b'a la diinɛ faamu cogo jugu maaw n'a ka di ye a fɔ jatigɛwale maa kɛbaw o taara sɔrɔ olu fana bɛ u ka janfa jugu kan ni ka a yafuma b'a la a kokura don Sikaso marabolo kɔnɔna na ne la kuyate yen fana o ye yafuma b'a la bɔnɔ banfula ta ni k'a coro o caman kun na o taara sɔrɔ o kɔni bɛ moto caman sanfɛ ani o dagayɔrɔ la ne la kuyate a yera k'a fɔ maa ninnu kɔni de tun bɛ ye an ka sira daw fɛ ne la kuyate ka se ka dankari an ka taji duru mobiliw la fanga min na ni u b'a la ka taji sɛnsɛnni ka don ba Maliba kɔnɔna na a ko a ka ca la olu ye maa ninnu caman de ka baara bɛ bɛn o ma a ko o siratigɛla nin waati laban in na wolomasiri tabaw ko ni kɛmɛ ka funufunu ta o nɔfɛ ne la kuyate o sen nɔ an sen nɔ walasa ka se ka bɔnɛ banfula ani ka taa k'o coro kan na ka lahara drapeau ni k'o siri o caman kun na ne la kuyate Ablaye Jara ale ka fasiri don an ye nin salo ka bɔ indépendant kɔnɔ ka sɛgɛnna o ka bi bɔlen bonya b'a la ayiwa Samayɛra Ablaye Maka Jara a tɛ tɛmɛ nin na halisa Ala ka sebaya d'an ka amina yarabi jugu Ala k'olu fanga amina ayiwa an bɛ indicateur de renouveau ta Samayɛra n'an y'o ta i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ taji ko la Bamakɔ a yera k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ ko taji kɔni sɔrɔta ani gasoil a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka dɔgɔya awɔ ko ka sanga ni semaine tɛmɛnen n'o dɔgɔkun tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ko taji tun bɛ ka sɔrɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ nin dɔgɔkun kuma ɲɛna sisan a ɲɛna kuma ɲɛna hakilina ka ɲɛ sisan Lala Kuyate a ko ne kunnafoni ta a ko Isa Jakite ale de y'a fasiri ka sanga ni indicateur du renouveau olu ka bi bɔli ye a ko to sera tɔ an ka a kalaya a ko Lala Kuyate kulu min sigilen bɛ n'a ka di ye a fɔ comité régional de gestion des crises et catastrophes de Bamako Lala Kuyate sigi min bɛ kɛ o fɛ dɔgɔkun o ye o ɲɛnamaya a ko baara ninnu bɔla min kan o de ye ka daminɛ décembre tile 9 ka taa bila a tile 14 baaraw la a ko Lala Kuyate o siratigɛ la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na o don ko in a ko a ye mɛn k'a fɔ n'i ye a ta k'a lajɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ani nin dɔgɔkun in cɛ i b'a ye k'a fɔ essence ani gasoil olu dontaw n'a ka di ye o sɔrɔtaw maaw fɛ a ko o jɔra dɔɔni a ko Lala Kuyate baara ninnu yɛrɛ a bonya bɛɛ lajɛlen kun t'a mɛn k'a di gouverneur ma Bamakɔ gouverneur ko don Abdoulaye Kulubali a ko a baaraw kɔni kɛra sababu ka se ka kulu in a tɔndenw bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan a ko Lala Kuyate sigi bolila fɛn fila kan dɛ a ko a fɔlɔ a ko Lala Kuyate o de ye ka se ka fɛɛrɛ min bɛ sigi sen kan walasa ka se ka essence ni gasoil ta ka dɔ ka don yafuma b'a la ba Maliba kɔnɔna na Lala Kuyate ka fara o kan dala dumuni fana olu bɛ se ka salo ka don cogo min na Mali kɔnɔna na Lala Kuyate o kɛra yafuma b'a la sigikun filanan ye a ko nka n'i ye a ta k'a lajɛ DGCC o cogoya la Suma A Maïga ale kɔrɔfɔta ka yira k'a fɔ bi n'i ye a ta k'a lajɛ la quantité de stock en hydrocarbures est estimée ko bi taji min kɔni ne a ma bɛ se ka fɔ min kɔni mara mɛ an bolo bi Lala Kuyate jatew don u ka gɛlɛn ne ma dɔɔni a ko nin ka ca dɔɔni dɛ ko nka u bila jeni la Lala Kuyate ko litiri duma fara u ka essence la o ye hali bi 775 o don a ko Lala Kuyate a ko n'an taara gasoil fana na a ko o fana caman bɛ bi i ko min tɛ se jate na ka caya 6 480 000 litres de gasoil o fana bɛ bi Lala Kuyate a ko o fana litiri o de ye 725 ye a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate hali n'a yɛrɛ k'a fɔ ko dontaw dɔgɔyara dɔɔni dɔgɔkun in kɔnɔ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɔw kan ko o bɛɛ ni a ta jamana ɲɛmaaw kɔni kɛmɛ ka jɔ o jɔyɔrɔ la cogo min na dɔ kana se ka fara yafuma bɛɛ la tajiw sɔngɔ kan a ko Lala Kuyate Mahamadou Traoré ale ye conseiller aux affaires économiques ye gouverneur kɔnɔna na ale kɔni kɛlen ka kɔrɔfɔ ta Lala Kuyate a ye a yira k'a fɔ olu kɔni ka hamina ko gɛlɛn ye min ye o de ye hali bi ka se ka jamana kɔnɔdenw ka na ni yafuma bɛ ni fɛn kɔfɛlen ninnu ye cogo min na maaw bɛ se ka sɔrɔ wa a prix fɛn kana fara a kan Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko baaraw kɔni bɛ sen na a ko n'a ka di ye dakuruɲɛ kelen bɛ fɛn min faamu fasiri kɔnɔna na o de ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ o se la koyi a ko su fara
bala kleka la kuyete o bala ka fero de sigi senka tumina gelemi ni abesuro yafma bala ni fin dunna ka do jamana kono la kuyete o gelya olu ka sika ba la kuyete tuma jamana kono do o bisiga asoro lafiya la kata o ka ci uke lafiya la ka soro o masege isa jakiti ale ka fasido ami salo ka bo indicateur kono ka sano ka bi bolli e buya benna aywa samaira kifu na indicateur blanc nouvelle horizon amalita na nyota samaira ko liga jo sabatile no watina ya sami sanu nyini chuko juguye o ka sega dabla mali jamana konnana ni anga jiu fana cheni o ko yanfo ila mara konnana ni tekeke dragi ni ale machine ni medo ji chamancha la kasanu bo o ko o muganna ni teke dara o konka dala kuyati ni de la kan fu ya ku ni wen o kleme segu o kan ni tamama jobe o bulu fifa o jomba akolela kote jamana nyama o kalenkando ka fo ma ko munu na me dangara anga dugukulu la ko sanu botugo juga damaye ayarayi dala kuyate ka dangara anga nyene mela ni anga ji cheni yi ananga kuma kuno cheni dala kuyati jamana nyama o kalenkando ka fusiru ula akolela kuyate o sirati la bibe talike ministre solami ka baro beta kanyashi sigida anejiri wa kote bale baroma dala kuyate o kachi don watla baina ubi munu solo mali jamana fantana bela jenefe wala sa kasigata dala kuyati fere munu ngonin kanga tige jamana nyama ufe wala sa ka fusiru ne kewalo jula munu balaka anga kumukulu ananga ju niko halaki kasiga fusiru ubaraula akodala kuyate urisira tigala ukoni utara dugula dugumi ne abe yaramna ka fomi kono ode commune real de Sere Musa ani Samuye akodala kuyate abe yanfola o shakle konana akoyi utali dala kuyate na manya ka fo yemfana sanu nyine ko jugu onyo nyame na kade flevu sangarani obeteme oduwina dala kuyate yemfana utame yengoni nke yapma bala fambe yese noyi dala ho kelenka anga ji ko nyeyelama dala kuyate ka anga baw halaki ka dugukuru chenkata dala kuyate utara ya foto me dalagi mugwa ani nani onu o manyolo bela jeni salu ka faranyonka onu ngone fe otigunya nani ka joni gata suma shuru aka nge wala mbela nge bela kuyate akoni ya ataka lage ako ni wati ngona kungena kelene yi ako kangare daraka oye kangare da la kuyate umame ninga labaka oyele ka ula ko ka kuma ofe ako umame la kuyate ako ni ngoni ya antale ya mabara kungena minka ni mami ngoni mine ke ebala ka chene ka kanyeshi anga jiuma ananga kuma koloma ko daraka ko dama ayere yeki be sanu ni ko jugula bela kuyate amika mashma fo mine ne ka jeni ejole nyana nge aywa akofolo na kumne la kuyate angume wele katano oye ya mabara kata kangare da oye akola la kuyate jomna oka donga fo bara mini ube ola ako bara nyumate akola la kuyate ayaye ka fo do okoni ko keli do bala ka fara oka bara ka fo te ka bo ola ori salati la kuyate no wati na jamanya ma ko ni kangare da shi kanyeshi bela jenemo ka fo ne mami ngoni so la kuyate ka yira ka fo alibi ede bala ka anga kumukulu na nga dungolo che ka so weke ni dalaku ulu matrafali anga jiu sa fe la kuyate akona nye mama ko ne mena ola ametasuma blala ne ka jene ejole nyana Suleiman Kubali yan folla cercle do e préfet cercle do ale ayira ka fo ni ataka lage ke wale do mi metalike drage balala ako sharase article 62 ko di minne kona ako ale yere ya akonkoi ako obena atala kuyate ba ye ka fo ma do ko ka bara bene amo ako uluta ye mune koye ako mama ke ala ye ko do ako ojatikela ala kuyate ni ngone antale donze minga nanye mama mena ala ametasuma bleka mashma fena ka jeni ka ba buruje fieme asalo e yere jole nyana katane aye mama ne turi ale ka fasho na mi salo ka bo nouvelle ruzo kono ala kuyate buya be ni yorena aywa samaira ko hakilla mamu nga bare draki bare na kangarda kan nuna me barka da kan ma ko ndanga usa ko tigi yere kun sura mano sura la de aywa samaira ka bok na fun balango no bi am soir bi bama ko ta amu dasu na nyota iba ka fo mi metalike ko chere ayo chere dugu ko nana ngala ka fo ko ni watina ko marama fentibi do ko ni nalindo o munu mabugu na tike ko olu ko ni mbe ka ye chere dugu ko nana ni watinu nuna lala ko yati ako yef mabala oyira ka beni December ko tan nani utekare doni wa samba flani mugoni nduru lala ko yati akera yef mabala chere ka ufi ako kuchala marabuludo ako lala ko yati ni atagalage ako kuna funo muno ngoni zera ka
fara ɲɔgɔn kan olu ye a yira k'a fɔ ko diinɛ faamucogo jugu maaw a ko jatewale kɛbaaw a bɛ siga kuma b'a la o groupe saba bɔɲɔgɔnko ma minnu kɔni ni o kɔni ye minnu salu la a ko moto ba 50 ani 2 bɔɲɔgɔnko ka fara mobili 3 kan Lala Kuyate o kɔni de yera o bolo a ko maramafɛn cɛjugu a ko u caman fana yera o bolo dɛ a ko Lala Kuyate o kɔni a sigamɛ kɛla k'a fɔ o bɛ sɔrɔ kulu min kɔnɔ o de ye jeune min maaw ye a ko Lala Kuyate ni a ta k'a lajɛ a ko a yera minnu salula cɛrɛ ani a dafɛdugu kɔnɔna na Lala Kuyate i n'a fɔ ladala a bɛ deli ka yɔrɔ kɔfɛ a bɛ deli ka ye cogo min na a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o n'a min kɛ Lala Kuyate dɔw o kɔni ye ɲɔgɔn tila a ko dɔw tora ya kuma bala kungo ni so cɛ a ko dɔw yɛrɛ ye o kari ka don dugu kɔnɔna na Lala Kuyate ni ka taa minnu salo kɛ ni ka fiɲɛ ta fa ni k'o ɲini a ko Lala Kuyate a ko o siratigɛ la dugumaaw kɔni olu kɔni sirannen olu ye tabali gosi tabali min n'u ka wele da ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma Lala Kuyate cogo min na o ka se ka sɔmi k'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na maa jugu dɔw kɔni bɛ olu tu la Lala Kuyate cɛrɛ ani a dafɛdugu la minnu kɔni ta bɛ minnu salo la fɔlɔ Lala Kuyate n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bɛ o cogo la o wele datɔ don ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma cogo min na u ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka se ka taa maa jugu ninnu dabɔ olu da la Lala Kuyate sani a ka kɛ n'an kun y'a dɔn ye a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko nin ye yɔrɔ kɔfɛlen yɔrɔ min na kuma ni kuma i b'a ye k'a fɔ maa jugu ninnu kɔni n'a mɛn zuwalen da ni ka laban ka minnu salo ni ka o bolo da a ko Lala Kuyate o siratigɛ la o kɔni yera ka bɛn ni karidon tɛmɛnen ye a ko o ka ca dɛ a ko motoba 50 ani 2 a ko mobili 3 bɔɲɔgɔnko a ko maramafɛn cɛjugu caman de bɛ o bolo a ko o kɔni ka ca o ye caya dan ye wa o b'a la ka minnu salo de kɛ mandama a n'a kɛ o b'a la k'o ka janfa jugu de ka olu bila yɔrɔ ɲini sen kan a ko nka wele datɔ bɛ jamana ɲɛmaaw ye Lala Kuyate cogo min na o ka se ka dɔn k'a fɔ ko cɛrɛ Kucala marabolo kɔnɔna na nin waati laban in na maa jugu dɔw kɔni bɛ minnu salo la ye Yusufu Konate ale ka fasiri don Lala Kuyate ye min salo ka bɔ Bamakɔ wula kɔnɔ ka sanga ni bi bɔli ye Lala Kuyate ni tile sumana a bɛ fɔ ko wula e bonya b'a la sama yɛrɛ sanogo an b'i fo a tɛ tɛmɛ nin kan fasuru u sɛbɛkɔrɔ walawala la faamuya fana sɔrɔ la walawalali ninnu kɔnɔna Ala k'a kɛ ten maa minnu bɛ fɛ ka faamuya wɛrɛw sɔrɔ ka fara walawalali ninnu kan sama yɛrɛ n'u ye ni fasiri kelen fɛn fɛn ye k'a daminɛ esɔrɔ la ka na soir de Bamako la u na ninnu kunnafoniw tɔw lamɛn ka se ka caman fara u yɛrɛ ka faamuyaw kan fara anw ka walawalali ninnu kan ne bɛ deli k'o de f'u ye kosɛbɛ ko fɔ tɛ kumaba a hakili de b'a tɔ dafa walahi o ye tiɲɛ ye kosɛbɛ ayiwa sɛgɛnna fiɲɛbɔ o bɛ kɔn suruku k'an di Asama o bɛ dɛ o b'a to sa yanni an ka don an ka bi rubrique kɔnɔ an k'o min ma ko an yɛrɛ ka dumuniw les plats de chez nous Madame Keita tɛ ayiwa yanni an k'ale bisimila an bɛ taa Tezara deuxième min k'an kɔnɔ dayɛlɛ ka ɲɛ ka sɔrɔ ka bi plat bisimila bi ta ye mun ye to kɛ ne m'o f'i ye yan a fɔ sa furu la an ka taa Jabate e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père Mika ani n b'o kundo d'i ma Tezara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye cogo jan Tezara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛnɛ budo diɲɛ Allah farafindenu jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛnɛ budo tiɲɛ ye Lala Kuyate
ayiwa a ko n taara n nana dantigɛli batu n bɔra somɔgɔw ɲɛna o tɛ soma sama bɔ baasi tɛ awɔ ayiwa Samayira an taara tezara kun filanan min ka se ka don an ka jɛmukan ta kun filanan o fana kɔnɔna o b'a to sa les plats de chez nous an y'a fɔ k'an bɛn'ale bisimila sɔɔni nka yanni nɛgɛ karafew ka tila labɛnw sabatili la an bɛ taa rubrique société la dɔɔni min ye Yusuf Janɛ hakili la kunu a tun ye kuma dɔw fɔ bi o kumaw dafaw fana bɛ yen jamana ko don an tɛ segin an tɛ ɲinɛ jamana kɔnɔdenw ka hakilina fana hakili la nafa ka bon jamana jɔli la an bɛ segin ka taa an ka technicien fan fɛ min ye Yusuf Janɛ an b'ale ka laseli ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na ko kura o bɛ bɛn président yɛrɛ y'a jira k'a fɔ n'ale échouera sifin bɛɛ échouera donc o kɔrɔ ye an sifinw de bɛ fanga la bi n'a ɲɛna an sifinw de tɔgɔ bɛ fɔ ko an ka sifinya kɔnɔ an ye jamana in ɲɛ ala k'an kisi fana n'a tiɲɛna o fɔ ko sifin dɔw delila ka jamana in mara ka tɛmɛ k'a ma ɲɛ u bolo donc an t'an sigi k'an bolo fila d'an sen kan fiyewu ka o lajɛ hali n'a sɔrɔ a tun tɛ sifinnaka bolo an t'an sigi sabula an faso don kuma tɛ a bɛ an yɛrɛ de bolo an bɛ min fɔ an sifin ɲɔgɔn ye n'o y'an ka autorité ye n'o y'an ka faamaw ye u fana ka to k'an lamɛn k'an ka hakilila dɔw ta k'a don ba la an dɔrɔn tɛ u ka jamanadenw lamɛn an ka jɛ ka baara kɛ ni hakilila kelen a ka ca la an bɛ bɔ tan o la ka min ɲini sifinnakaw fɛ vraiment an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in cogo min na jamana in sɛgɛnna bɛɛ b'a dɔn degun bɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn wa gɛlɛya in ka dɔ fara kan an sifinnakaw de bɛ se k'a kɛ gɛlɛya in fana k'a dan sira la ou bien k'a ban pewu an sifinnakaw de bɛ se k'a kɛ sabula jamana ɲuman bɛɛ jigi y'a ka sifinnakaw de ye o la an dama la fana ɲɛ min bɛ Mali sifinnakaw kun ani hakilila min b'u la ani faamuyali min b'u la an dalen don a la siniɲɛsigi ɲuman bɛ jamana in ye sabula n'i y'a mɛn jamana a siniɲɛsigi a sifinnakaw de bon an jigi ka ɲi an hakilila sigilen don k'a fɔ an sifin minnu bɛ hakilila ɲuman bɛ an na jamana in jɔli la wa dusukun ɲumanya b'an na ka ɲɛsin jamana in ma sabula hali ni sifin kelen filila ka sira bila i b'a ye sifin tɔw tɛ far'i kan a waleya la fiyewu jamana in kɔnɔ yan i bɛ taa sɔrɔ dɔ b'i opposé ko a kɛcogo ma ɲɛ wa a kɛcogo ma ɲɛ fana donc o bɛ jamana o jamana kɔnɔ a ka ca la siniɲɛsigi dɔ bɛ o jamana ye ka min far'o kan toujours an bɛ segin o kan an tɛ sɛgɛn o fɔli la o de ye bɛn ani keleya ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani yafa ye. Nana Kuyate. Samayira. Bɛn. Tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani yafa. Hakili la o y'a bɛɛ ye. N'o farala ɲɔgɔn kan. Nana Kuyate a dɔw la. O bɛ wasakɛ. Walahi. Ɲinifɛn o bɛ kɛ sabatifɛn. Kosɛbɛ. Ni ma fili fiyewu. O ye tiɲɛ ye. Kodi. Awɔ. Yusuf Janɛ y'a fɔ dɛ. A ko ten a ko fana Samayira ko jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'i ka siniɲɛsigi ye sifinnakaw de. A y'o fɔ. Nka o ye sifinnaka ɲuman ye dɛ. Anw kɛ. Fo sifinnakaw ka ɲɛ de. N'o tɛ Mali la ni siniɲɛsigi bɛ sabati dɛ. O ye tiɲɛ ye. Donc an ka hakilina ɲumanw ta. Nka an b'o la o. Yarɔ awɔ an b'o la. E bɛ to la. Ka da kunnafoni di ma. O fana y'an fana jɔyɔrɔ ye jamana ko la. O bɛ se ka kɛ État bɛɛ ye wa. Kunnafoni ko o ye belebele ye dɛ. Fɔ i b'a fɔ k'i bɛ ta la. Samayira kunnafoni ko ye belebele ye dɛ. O ye belebele ye. An filɛ hali kɛlɛ min na sisan. Kunnafoni ko b'a la dɛ. O b'a la. O ye tiɲɛ ye. Kana jɔ o la dɛ. A ma jɔ o la nka État in de kɔni i bɛ se ka dɔɔni fara o kan. Awɔ dɔw bɛ fara a kan. Dɔɔni fara a kan. A bɛ ɲɔgɔn dafa de. N'i tɛ kɛ ni ye duguni fara a kan sisan. Ni ne ye kunnafoni di ne b'o la ka ban. A ka dɔn min ne e tora ka to ka wariw di ne ma sisan n ka kunnafoni n ka se k'a di ka ɲɛ. Madame Kota Aminata Traoré e ni sɔgɔma. Kɔni baasi t'e la. Maa ka pa ko de tun bɛ ka maaya kɛ. An bɛ fasojɔ kuma na e bɛ wari di kuma na yan. A bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn na. A bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn na. Ni ne bɛ kɛ wari. Kosɛbɛ. Faso tɛ jɔ wari kɔ. A tɛ jɔ musaka. A bɛ ɲɔgɔn dafa de. Mais maa bɛ fo. E tɛ baara kɛ fɔlɔ wa. Ne b'a fɔ k'i ko ka wari di. Wari de bɛ baara accompagner. Ne ye wari bɔ sisan. O b'a to baara kɛ ko ɲuman. Yɔrɔ a bɛ se ka kɛ hakilina ɲuman dɔ bɛ ne la. Mais a bɛ se ka kɛ moyen tɛ ne bolo k'o hakilina. N'i y'a fɔ ne b'a kɛ. A exploiter. N'i y'a fɔ ne b'a kɛ. A kɛra Samayira. N'i ko ten. An bɛ k'i fo. Ka sɔgɔmadon kɛrɛnkɛrɛnnen rubrique kɛrɛnkɛrɛnnen min b'a kɔnɔ. Tarata o tarata ni o ye les plats de chez nous ye Samayira. Hakili la Madame Keyita ye kɛnɛ sɔrɔ. An b'a yɛrɛ fo. K'a ka rubrique kanubaga bɛɛ lajɛlen fo. Parce que m'a dɔn k'a fɔ ni tarata sera musolaka caman bɛ sigi jabaranin kɔrɔ ka les plats de chez nous ko a ɲɛmada. An bɛ kuma b'i bolo. An b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ni sɔgɔma. Ala ka tile yɛrɛ d'an ma. Ka garisigɛw foni tama tama. Bon bi les plats de chez nous kɔnɔna la dumuni t'an bolo ka jira. Bari Ala b'a ta la, maaw b'a ta la, Ala fana b'a ta la. Anw kan ka taa min fɛ yen
an mamuso banna ala ka hinɛ la donc an ma se ka enregistrement kɛ bi mais o hokumu kɔnɔna na komi nin yɛrɛ le plat de chez nous nin y'a kalo 5 ye donc an y'a laɲini k'a ye maaw tɛ min ye caméra kɔfɛ k'o yira maaw la bi awɔ parce que kuma o kuma an mana na u k'a dɔn baara b'a wɛrɛ Samira tɛgɛ falen ba a bɛ k'a don a da kɔnɔ Samira baaraba de bɛ ko in kɔfɛ caméra kɔfɛ fana maaw de bɛ yen fana minnu b'an dɛmɛ mais an ye min sɔrɔ ka yira u la an yɛrɛ k'o lajɛ n'Ala sɔnna ne yɛrɛ k'a yɛrɛ selfie a duman dɛ mɔgɔ tɛ o dun fɔlɔ la ka t'i fɔlɔ kɔ ayi fiyewu tɛ kɛ kun kɔni ni dumunko dan ye tiɲɛ la nin bɛ maa si t'a dɔn nɔgɔ ayiwa an b'a fɔ k'aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ k'an ba yɛrɛ fo n'o ye Aminata Daɲo an b'an ba yɛrɛ fo Aminata Daɲo n'a yɛrɛ ye juguya tobilenw yira la a ɲɛfɔ n bilasira d'accord e kana faamuya ko fɛn dɔ de b'a la ayi ni mo mo sama de parce que i to da sisan ayiwa an ye min sɔrɔ ka yira o la ani madame Keita tigi dɔ de tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi an m'a fɔ ale ye min yira maa bɛ se ka fasa nin kan kan a ma nɔgɔn dɛ aw kumana aw ma kuma fɔlɔ ni dɔɔnin farala an kan dɔrɔn n'i ye 5 kilos ta dɔrɔn ale Adi Castro électronique a bɛ Moribabugu la a ɲɛsinnen bɛ Moribabugu polisiso yɛrɛ ma Moribabugu polisi o y'anw taasira yɛrɛ de ye iPhone donc a bɛ iPhone di ayiwa Castro a yɛrɛ bi a kana ɲinɛ an kɔ o yɔrɔ ma pan na ta kulo na a ma pan na dɛ o bɛ pan cogo i b'o fɔ émission na ka ɲa a lamɛn n bɛna émission heure bila a kunna n'a y'a mɛn n'Ala sɔnna a ma a kana ɲinɛ an kɔ a tɛ ɲinɛ surtout ni sugu ninnu na n'i y'a filmé ni iPhone i ma a banna Castro i folen don mais Aminata yɛrɛ fo i nisɔn ka di courage b'i la i nɔfɛ baara ka di kojugu i bɛ envie di mɔgɔ ma i n'a aw ka segin ka baara kɛ patience b'i la n bɛ aw ka caméraman fo k'aw ka chauffeur kɛ fo vraiment patience b'aw la aw bɛ courage don mɔgɔ la. an ka dɔ in kɛ yan ok an ni Abibatu Job de n'o y'an baarakɛɲɔgɔn ye k'a bɛna cɛku dilan ka yira an na Biba i ye fan bɛɛ ɲagami sa i kana ɲinɛ i bɛ yɔrɔ min na o dumuniw ka yira i denw fana na o b'a to u fana b'a ta u b'a yira u denw ka sɔrɔ ka Mesi Keyita fo nin yɔrɔnin na ni o ye Bakari Keyita ye ale min sɔnna bi ne ka sigi nin kɛnɛ kan a folen don k'a dusu b'a bɛ i b'a pɔmi ka ɲa awɔ bi ne ka nin bɛkaw de ye sinon ne ka cɛkɛ ko yɛrɛ a ma bon cɛw ko na ma bon i ma ne b'e dɔn yɔrɔ Madame Keita parce que kuma o kuma n'i nana bɛ ni cɛkɛ ye an k'o to secret na sisan y'a bɔ i bɛna sagasaga ni jumɛn tobi ka yira an na bi ani kini wa ou bien ani jumɛn ne y'a yasan kini tobi awɔ sagasaga ko bon bon c'est bon ne yɛrɛ ko an ka rubrique man di mais plat de chez nous si ma fɔ bon an bɛ se ka segin o yɔrɔ kan k'a fɔ aw ɲɛna k'an kun bɛ Sikaso an balimamuso n'o ye Fatumata
a tiɲɛ la dumuni ninnu bɛna n'a duman ye yan sa nka ja baara ma nɔgɔn sama a ma nɔgɔn dɛ tigɛratugu an yɛrɛ ye to fasa la i b'o kɛ dɛ i b'o kɛ ale tigɛratugu a tiɲɛ na a tɛ taa o kɔ o caman de b'a la kosɛbɛ parce que an bɛ ninnu yɔrɔ ninnu de bɔ a la walasa cogoya min na a bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn 7 minutes ma k'a bɔ a ye tapu bɛɛ o de bɛ bɛn 7 minutes ma donc a b'a tigɛ tigɛ k'a kuru k'a bɛn minutes 7 ma donc ninnu yɔrɔ dɔw bɛ yen olu tɛ se ka bɔ parce que kuma dɔw la hali ni an yɛrɛ bila micro ɲɛma yɛlɛ bɛ tila an na o ye adamadenya yɛrɛ taabolo quoi ou bien kuma bɛ bali ka tigɛ i la ou bien e yɛrɛ bɛ réaction dɔw kɔnɔna na a tɛ se ka bɔ télé la donc an y'a kanu ka o fana bɔ an filɛbagaw k'a lajɛ k'a fɔ ko baara in fana baaraba de b'a kɔfɛ nin yɔrɔ la m'an ka chauffeur fo k'an ka caméraman fo kosɛbɛ awɔ ka wuli ka jɔ ka bon kosɛbɛ rubrique in na bari n'i y'a mɛn an bɛ se an ka tobilikɛlaw ma olu fana de don an n'olu de bɛ a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛmaayaso fana fo ale min bɛ mobili bila an ka disposition na walasa an ka se ka bɔ an kɔnɔkɔrɔ ka se an ka mɔgɔ ninnu ma awɔ u bɛɛ folen don yan yɔrɔ la ayiwa Samɛta an yɛrɛ fana bɛ madame Keita fo o bɛ fo dɛ ani foli ka kan ani timinadiya bisa kɔni nɔngɔn ni dawa ma se ka kɛ an y'a dɔn k'a fɔ ko madame Keita bɛ sɛgɛn min na caméra kɔfɛ ka se ka na e b'a fɔ ne ko dɔ bɛ n'an jiginna sisan an bɛ taa an ka to dun a banna an bɛ taa an ka to dun an bɛ taa an ka to de kɛ bi sɛbɛ la ne ma deli Samɛta de ma fɛnnin dɔ kɛ o ni to ma se ka dun Samɛta an ye to de prévoir bi ala ka n'a ka ko n'a ko ye mu to tɛ tigi ya ayiwa madame Keita ka kɔrɔfɔ segin ma i ka se ka kɔrɔfɔ kuncɛ kuma fɔ ani welekan laban min bɛ yen ka ɲɛsin dɛmɛbagaw ma hali bi rubrique jukɔrɔma tintin na an bɛ an lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo halisa k'an ka ɲɛmaayaso fo n'o ye Elhaji Usumani Sogore ye a n'a ka baaraɲɔgɔn bɛɛ technique mɔgɔw yɛrɛ fo yan nɔ ka ne yɛrɛ furukɛ ɲuman fo ni rubrique yɛrɛ sababuya bɔra ale la n'o ye Mohamed Keita ye n b'a fo kosɛbɛ yan yɔrɔ la donc k'a fɔ maa o maa bɛ fɛ k'i sen don nin rubrique in na i b'an wele nɛgɛjuru sira la n'o ye 79 ni 79 kɔngɔ 63 ka 63 daw kan 39 79 59 ka sɔrɔ ka kuncɛ ni 59 i b'an wele a bɛ se n'i y'o sɔrɔ dɔrɔn e ni madame Keita bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a baara a filɛ nin ye nɛgɛjuru sira b'a la ka fini fana dogo donc ni maa min ye nin kɔngɔ i bɛ madame Keita lasɔrɔ baara kan ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten ka welekan lase maa o maa ma n'i bɛ fɛ ka nin rubrique fana jukɔrɔma don sponsoring ka sponsoriser k'i ka image associée à la i bɛ se k'an wele nin numéro in fana la a ka ca Ala fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna a ma o yɛrɛ c'est très important i b'a ye k'a fɔ maa caman de b'a fɔ ko nin yɔrɔnin ka d'an ye o la Lala Kuyate a y'a fɔ cogo min na baara in yɔrɔ sisan an ye dɔw ye hors caméra sɛgɛn caman de b'a la ka mɔgɔw ta ka taa mɔgɔ dɔ fɛ yen ka ta ka taa sigi ani a yɛrɛ bɛna sigi ka tigɛtigɛli min kɛ ani ka réflexion Lala Kuyate ni dɔ sɔrɔla k'a fara kan min b'a ka image associée à la en termes de sponsoring donc o b'an dɛmɛ kosɛbɛ o b'a to Lala Kuyate hali a bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ la min tɛ Bamakɔ ye o bɛ se ka to a ka se ka bɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na donc ka taa baara kɛ n'a ka da a bɛ taa hali fa Bafulabe taa Lahandi aw ka se k'olu bɛɛ kɛ ayiwa ka se ka madame Keita bilasira hakili la an bɛ segin ka don an ka rubrique société kɔnɔ n'an donna an ka rubrique société kɔnɔ docteur Burema Sangare an n'ale fana ye masala kɛ an bɛ o ɲɛmada ka se ka madame Keita bilasira yaasa an ka se ka taa an ka to dun sɔɔni n'Ala sɔnna a y'o fɔ a yɛrɛ i min jasi fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔw ka yɛrɛ fɛn na an bɛ misali ta sisan en 2020 kɔnɔ fɛnw kun prix yɛlɛla mais sisan an bɛ yɔrɔnin min na ko bibi in na fɛnw bɛɛ prix jigilen don a
akala malo yo akala ɲɔ yo akala tous les prix sont maîtrisés, ça il faut le reconnaître. Ne yɛrɛ ye bagan baarala ye, ne yɛrɛ y'a ye k'a fɔ an kun bɛ kaba san 6000, kaba bɔrɔ sangilo bɔrɔ san 6000, mais sisan a bɛ taa 2500, 3000 o y'a cayalenba ye yɔrɔjɔ bolo la kɔni. Donc ça veut dire que nin fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi nin bɛɛ ye anw denmisɛnninw de ye, a b'anw de concerner kosɛbɛ. Voilà, an k'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu bɛ fɔla an ka jamana ma, il faut qu'on soit armé, il faut qu'on s'informe. Allez-y à la source de l'information. Ni mun fɔra n'o jaabi t'i bolo, ni mun fɔra secteur mun kun kɔnɔ ni mun kan, donc i tagama ka se o tigilamɔgɔ ma. A kala cybercriminalité yo, a kala défense yo, secteur ni information ɲinini mago bila i bɛ se o secteur ma, a ka ca Ala fɛ service de communication b'o service nin bɛɛ la mun bɛ se ka aw bilasira. Donc an bɛ dugawu kɛ surtout jeunesse ye mun faamu kosɛbɛ, ne yɛrɛ content na kosɛbɛ, o ye jeunesse ye crise carburant in faamu kosɛbɛ. La jeunesse est restée déterminée malgré ce qu'on appelle cette crise-là. Maintenant, mɔgɔ ninnu ka ɲininda u ye ka mun ɲini halisa o ma sabati. O tɛ se ka sabati fana parce que je pense que an bɛɛ ɲɛ yɛlɛla sisan. An bɛɛ ɲɛ yɛlɛla sisan. A yɛrɛ ye kabali yɛrɛ ye k'a fɔ ko Bamakɔ binna. Donc i t'a dɔn k'a fɔ an bɛ to la an bɛ jeunes fo minnu bɛ internet kan. Mɔgɔw kana bɛɛ n'a ka baara don minnu bɛ internet kan an b'u bɛɛ fo, an bɛ média bɛɛ fo. Bɛɛ y'u jɔ la ka yira mɔgɔw la k'a fɔ par A plus B mun bɛ ka fɔ o ti tiɲɛ ye. An b'an ka Maliba in kɔnɔ yan, an bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan, foyi tɛ yan. An bɛ dugawu kɛ dɔrɔn hali Ala ka jamana basigi, Ala ka jamana basigi. Donc a yɛrɛ ye indice minnu bɛ ka ye mɔgɔw fɛ o b'a yira k'a fɔ inchallah a ka ca Ala fɛ jamana in bɛ ka taa ɲɛ parce que o bɛ dɔn mun fɛ à chaque fois le budget progresse. Lala Kuyate. Samaira. Flagɛ. Kosɛbɛ. Dr Burama Sangare. An b'a fo kɛnɛ mun na. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ. Awɔ. Ko jamana bɛ yafuma bala dakun min kan bi. Kosɛbɛ. Lala Kuyate i y'a fɔ i ka kuma daminɛ na. Wallahi. Jɛmukan in sigi kun de ka se ka jamana kɔnɔdenw olu ka hakilinaw fana k'u salo ka fara ɲɔgɔn kan. Lala Kuyate madama an ka a fara ɲɔgɔn kan cogo min na an bɛ se ka jɛ ka jamana in dilan ɲɔgɔn fɛ. Kosɛbɛ. O siratigɛ Lala Kuyate. Dr Burama Sangare a y'a hakilina di jamana kan k'a yira k'a fɔ ko ɲɛkun min bɛ bi. Lala Kuyate jamana kɔnɔna na i n'a fɔ a taamana Isufu Jane taama na sifinnakaw nɔfɛ k'a yira k'a fɔ Lala Kuyate an ka fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra a dɔw la a bɛ ɲa surtout a da sera fana essence ko min na an b'a la nin waati in na Lala Kuyate cogo min na an ka se ka faamu ni faamucogo ɲuman ye k'a dɔn k'a fɔ Lala Kuyate waati kunkurunin ko don wa dɔw ka laɲini jugu de don ka ɲɛsin jamana ma Lala Kuyate ko nka a bɛ tɛmɛ n'Ala sɔnna a bɛ tɛmɛ Samaira ko fɛn min bɛ to misɛnya la o dan ye finikisɛ ye awɔ n'o tɛ diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ bonya dɔɔni de don wa dɔɔni fana o tɛ tɔ to ko la awɔ dɔɔni an bɛ san sɔrɔ n'Ala Alakira jɛna n'a ye an ka muɲu halisa an ye muɲu min kɛ ka se fo bi ma a tɔni man ca tuguni an ka muɲu k'a tɔni fana kɔnɔ n'Ala sɔnna Ala bɛ jaabi ɲumanw d'a ma. Sɛgɛsi babi awɔ o don ko fɛn bɛ to min o dan ye mun na fɛn min bɛ to misɛnya la o dan ye finikisɛ de ye. Kuyate nti an ɲɛfɛla Dirisa Kansa o ba ba Dirisa ko le ko kɛra kɔnɔ sɔgɔma na k'a kulubali fo jaabi Samaira hali bi ka to rubrique société an bɛ taa sugu kɔnɔ an y'a fɔ nin waati in na sugu kɔnɔna a kɔni a ma ka di kosɛbɛ parce que an bɛ k'an sɛnsɛn ka se san laban yɔrɔ la maa caman bɛ sɔrɔ sugu kɔnɔ nin waati in na ko fɛn tɛ bolo la ka taa sugu kɔnɔ dɛ fɛn tɛ yen mais hali ka dan t'an munumunu k'an ɲɛ fana damu parce que nin waati ninnu na fɛn ɲumanniw de bɛ na o fɛn ɲumanniw bɛ yen hali ni taara i ɲɛ damu ka nisɔndiya min na s'i yɛrɛ ma o bɛ espoir ye o tiɲɛ don o la an bɛ taa sugu la an ye client dɔ kuma ɲɔgɔnya sannikɛla awɔ kɛ sannikɛla ayiwa musokɔrɔba dɔ a ye min sɔrɔ k'a fɔ an t'o la ka sɔrɔ ka na n'Ala sɔnna o bɛ bɛn Ala ka jamana kolo suma Ala ka bɛn don jamanadenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ya Rabbi seitanɛ Ala ka a nagasi k'a bɔ jamana kɔnɔ ya Rabbi Ala ka an bɛɛ bɛn kelen ma ka munnu ni sabali di maliyɛnw yɛrɛ ma an ka ɲɔgɔn faamuya an ka kan kelen fɔ an bɛɛ bɛ ka seli i ka duwawu kɛ da kunnandi Ala de b'a dɔn da barika ma Ala de b'a dɔn jamana ye an de t'a dɔn n'an ma jɛ ka duwawu kɛ mɔgɔ si tɛna duwawu kan ye an yɛrɛ de bɛ ŋaniya siri k'an ŋaniyaw kɛ kelen ye an ka duwawu kɛ an ka jama n'Ala k'a kɔlɔma suma n'Ala sɔnna a bɛ suma nin bɛɛ bɛ ban mais an k'an cɛsiri a tɛ ban cɛsiri kɔ an ka bɔ janfa dingɛ la jamana ɲɛmɔgɔ bɛ taa yen an de t'a dɔn dɛ jamana ye mɔgɔ si tɛna dilan an nɔ la an de t'a dɔn hali n'an taara an denw n'an mɔdenw olu de bɛ to yen nɔ donc an bɛ duwawu kɛ ya Rabbi a ka k'an ɲɛna
Ayiwa sugu alhamdulillah dɔɔni gɛlɛya de y'a to wari tɛ parce que ni kɛlɛ bɛ yɔrɔ la dɔrɔn ayiwa nin sugu de bɛ kɛ nka alhamdulillah a ka wusa dɔɔni sa bitigitigiw yɛrɛ mɔgɔw ka na ka sanni kɛ a ka d'u ye donc n'an nana fana u bɛ fɛɛrɛ kɛ an n'olu ka bɛn u tɛ fɛ an ka taa awɔ gɛlɛya de nana ni nin bɛɛ ye an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala k'a bɛɛ ban n'ala sɔnna a bɛ ban. ni ala sɔnna k'a bɛ ban sa a bɛ ban ala kuyate o tiɲɛ dɛ o la ni ko in kɔnɔna na min bɛ tali kɛ hali bi jamana cogoya kosɛbɛ an wulila ka se ya kuma bala sifinakaw ka kulu ɲɛmaa ma Bamako kɔnɔna na ali kuma kɔni n'o o ye président du conseil régional de la jeunesse ye ala kuyate olu ye CNG ye baara in na o fana wuli ka jɔ caman kɛ Samayɛra u ye wuli ka jɔ kɛ u kan ka fo dɛ ko di u kan ka fo o tun bɛ taa station kɔnɔna na a y'a fɔ k'o ye baara in kɛ ko fils sabililayi a y'a fɔ sisan machine m'u bila la e bɛ na mɛn fasoden ɲumanya ni ŋaniya ɲumanya ko dɔ bɛ d'o ma Samayɛra an y'a ye commune bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ye sifinakaw ye commune bɛɛ kɔnɔ Bamakɔ yan a tun bɛ Mali région bɛɛ o fana cogo kelen na a y'a fɔ tiɲɛ na Samayɛra o b'a yɛrɛ k'a fɔ sifinakaw u bɛ ka jamana ɲɛtaa sabatili u bɛ ka waleyaw kɛ ko di o la ka sanga ni o ye an wulila ka se u ka ɲɛmaaba ma kosɛbɛ Lala Kuyate a y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu ye nin kɛ ko maa si ka dɔrɔn ma d'olu ma mais olu yɛrɛ y'a ye mɔgɔw bɛ taa sɛgɛn station ɲini na olu yɛrɛ wari fara u yɛrɛ kan ka ji suma sa ka taga mɔgɔw ordonner walasa ka se ka u dilan ka ɲɛ a ye min sɔrɔ o la non nin ye Malikura sifinakaw ye ko di wala i ka sɔrɔ ka da kosɛbɛ ayiwa Samayɛra hali bi an ni nɛgɛ karafetigiw bɛ ɲɔgɔn na mansin baara don yanni ali kuma ka image ka labɛn an yɛrɛ bɛ an da don sifinakaw ka waleya ninnu na Samayɛra an y'a ye station caman kɔnɔ ni sifinakaw ka cɛsiri tun tɛ a taji ko est ce que mɔgɔw ye muɲu min kɛ an tun bɛ se ka muɲu ka o wagati kɔnɔ parce que ka d'a kan ni tajiw kun nana i b'a ye k'a fɔ sifinakaw de tun bɛ siw ɲɛra ka se ka mɔgɔw la u hakiliw yira ɲɔgɔn na station kɔnɔ bɛɛ ka se ka kɛ basigi karamɔgɔ ye mɔgɔw k'u jɔ ka aran ka a matarafa ka ɲɛ ne nana nin ɲɛ o ka se ka bɔ a la bɛɛ lajɛlen ka jɔ aran na ka aran minɛ ka ɲɛ yaasa bɛɛ ka sɔrɔ ka sɔrɔ kɛlɛmakɛ wɔyɔmakɛ sifinakaw y'u jɔyɔrɔ fiyewu la kosɛbɛ a ko ten a ko ko nalen a ko u ye ɲɔgɔn wele commune bɛɛ kɔnɔ Mali région bɛɛ Bala Kuyate ka sigi ka fɔw kɛ ka réunion d'urgence kɛ olu bɛnna min kan ko o kɛra nin ye ayiwa an ka taa ali kuma lamɛn an ka sɔrɔ ka segin ka na a bɛ bɛn bureau minnu bɛ an ka bureau minnu bɛ commune 1 na ka na commune 6 la an ye réunion d'urgence profile k'a lajɛ bon anw jɔyɔrɔ anw sifinw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye nin ko in na san o de la an ye réunion d'urgence kɔfɛ an wulila ni slogan min ye anw sifinw jɔyɔrɔ an sɔrɔla o de ta ka jilen don ka gɛrɛ an yɛrɛ kɔrɔw an yɛrɛ balimaw an yɛrɛ dɔgɔnin minnu bɛ station na ka gɛrɛ u la k'a fɔ vraiment an k'an jɔ an ka aran formuler ka ɲɛ bɛɛ y'i ka carburant ta bɛɛ y'i ka taji ta ka taa i ka ci la bon vraiment komi tajiko in bɛɛ hawujalen don an ka kɛ ni nombre hakɛ ni jamana autorité wa nombre hakɛ mun di ko 20,000 mun kɛ mobile kɔnɔ an k'o respecter ni ko ka mun fana kɛ moto kɔnɔ an k'o respecter pour que bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ parce que an m'a dabɔ dɔwɛrɛ kama dɛ anw de ye société civile ye mɔgɔw minnu bɛ aran na anw dɔw de don anw de kɔrɔw don an dɔgɔ don an faw don an baw don donc sɔni aran kana n'a fɔ dɔ bɛ ɲɛ dɔ tɛ ɲɛ u bɛ se ka wuli ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye donc an nana an jɔ ka aran in formuler ni ɲɛni an sifin an fana jɔyɔrɔ ye min ye an ka sigida kɔnɔna na n'an ka Mali yɛrɛ kɔnɔ ka Mali autorité dɛmɛ ka baara la o ye ka na an yɛrɛ fa n'an baw sensibiliser ka na f'u ye u k'u jɔ tan u ka pour que carburant ka sɔrɔ ala y'a kɛ depuis an y'a daminɛ fo ka n'a bila mun na ka daminɛ Bamakɔ kɔnɔ yan kɔni an ka gɛlɛya foyi ma ye carburant ko in na parce que a bɛɛ tun bɛ ka taa tacogo la comme ça se doit mɔgɔw bɛ taa aran minɛ ka discipline kɛ ka aran minɛ pour que ni tout ser'i ma i bɛ carburant ta i bɛ taa donc ni sifin fɛn fɛn nin kɛ u ye nin kɛ de façon bénévole parce que pourquoi a sifinnaka foyi tɛ k'a fɔ n'a bɔra dɔrɔn jamana kɔni bɛ to ka na sanisiw d'an ma u bɛna ji d'an ma ani ba ɲumankɛ tɛmɛtɔw bɛ se ka dumuni sanisi pate dɔw san k'u d'u ma pour que u ka se k'olu dun donc vraiment a kɛra Bamakɔ jeunesse bi fana jamana autorité bɛ ka an bila sira mun kan pour tout b'u ka jeunesse ɲini cogo min na Mali la an y'a jira jamana autorité la nous sommes prêts à engager pour défendre nos pays parce que pourquoi jamana wɛrɛ foyi tɛ anw bolo ni Mali ni jamana tɛ. Lala Samayɛra
shifinakaw i y'a fɔ cogo min na jamana siniɲɛsigi o tɛ anw ye sifinw ye wa o ye dɛ sifinakaw ye n'an y'o waleyaw n'an y'o olu bila ɲɛfɛ kabi sisan nɔ ka wariko to yen nɔ barika da kan n'i tun ye wariko lajɛ nin na sifinakaw ye min kɛ u tun t'a kɛ barika da kan effort physique yɛrɛ ale ma nɔgɔn k'i farisogo doni ka taa si ɲɛna ka si k'i jɔ ka tile k'i jɔ yasa jamana kɔnɔdenw ka taji sɔrɔ lafiya la baara min don baara nɔgɔn tɛ nka sifinakaw y'a kɛ jamana kanu min kama an bɛ Mali sifinaka bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ Kayi fo Kidali sifinaka bɛɛ lajɛlen folen don k'a fɔ hali bi Ala k'u fanga se awɔ Lala Kuyate ka dɔɔni da État in kan Lala Kuyate anw bɛ tile e y'a fɔ cogo min na ko jamana siniɲɛsigi ye a ka sifinakɛ ɲumanw ye walahi o la Lala Kuyate maa bɛ se ka jigiya k'a fɔ sifinaka minnu bɛ bi Mali kɔnɔna na maa bɛ se ka a jigi da o kan Lala Kuyate gɛlɛya nanen chauffeur ta kɛra an bɛ taa ta ka na sɔrɔsiw ko anw bɛ o lakana ka don opérateur économique ko an seko ye min ye an b'o kɛ Lala Kuyate sifinakaw fana ko o la sisan an seko ye min ye o de ye ka wuli ka taa taji feere yɔrɔw la ka taa bila an faw n'an kɔrɔw ɲɛ an balimaw ye Lala Kuyate ka se ka o dɛmɛ k'o ka tajiw sɔrɔ i y'a fɔ cogo min na walasa ka se ka mankan k'o jɔya o ni ɲɔgɔn cɛ o ma dan o ma dɛ Lala Kuyate o seko kɛra min ye o y'o fana kɛ a ko Lala Kuyate i bɛ ɲininka a ko a kɛra joli a ko baara in bɛɛ lajɛlen kɛra fi sabililayi ko faso kanu don ko o de y'an seko ye i y'a dɔn o don ayiwa sifinakaw foli belebele y'u ta ye mais e yɛrɛ kan ka taa fara o kan i y'a dɔn komi taji wɛrɛw bɛ ka na n'a daminɛra zen ne yɛrɛ bɛ taa fara o kan e tɛ murabu sifinakaw ka kulo kɔnɔ wa awɔ ne b'o la sɔɔni dɔrɔn i b'an yɛrɛ ye jama ɲɛfɛ tɔ man ca bilen Samayira nin ye ko in bannen de an bɛ ka se ko in banni yɔrɔ de awɔ dɛ sɔɔni dɔrɔn nin ko in a bɛ k'an bolo sogo jugu ye Ala k'a kɛ ten awɔ n'Ala sɔnna Ala k'a kɛ ten awɔ a bɛ kɛ o Ala k'a ban Mali ye jamanaba de ye jamanaba ɲɔgɔn don Ala ko sɔn diɲɛ k'an to janfa la Samayira Ala k'an to janfa la amina Lala Kuyate kosɛbɛ i ko bi ta an b'o bila yan an t'o bila nin yɔrɔ in minnu bɛ ka se cɛncɛn kan waati selen waati tɛmɛnen tɛ waati ye a sebali tɛ waati ye nka waati selen de ye waati ye o waati min sumana ka d'an ma ɲɛmɔgɔyaso fɛ o waati kofɔlen sera nka ko mɔbili mana fa cogo cogo k'an mun fo o place nin bɛ sɔrɔ an tɛ se ka wuli n'an ma bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin kanubagaw ma k'a daminɛ Mali kɔnɔ ka taa Mali kɔkan na Sirifila tele kanubaga bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔgɔma don o jɛmukan kanubagaw an b'u fo Samayira kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ taa Masina mara kɔnɔna na an kanubaga belebelew bɛ yen nɔ Seyida Umu Koyita Madame Jara an b'a fo kosɛbɛ a ka pharmacie kɔnɔna na a bɛ Sirifila tele kanu a ye sɔgɔma don o jɛmukan kɛbagaw yɛrɛ kanu an fana b'a fo a ka kanu na k'a fɔ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma Samayira o cogo kelen na an b'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la mɔgɔ ye Sirifila tele kanu an b'u bɛɛ fo k'a fɔ nin de kɛra an seko n'an damayira ye bi jɛmukan kɔnɔ n'Ala ma basi kana Samayira n'a ye sini fara an si kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen na Lala Kuyate k'i fo k'i waleɲuman dɔn ne deli ko de fo i ye ko duman o banbali o jate dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ o b'o cogo la bi jɛmukan an sera ka min fara ɲɔgɔn kan depuis kunnafoni gafe ka fara yafuma b'a la kunnafoni wɛrɛw kan Lala Kuyate o de ye nin ye k'a fɔ o gɛrɛsɛ kɛra nin ne ye bi ka sanga ni bi jɛmukan ye k'o yɛrɛ fo k'o waleɲuman dɔn u ka lamɛnni ko ɲuman ani u ka filɛli ko ɲuman na maa dama u ka kanu na k'a ta ka ɲɛsin anw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bɛɛ ka fo a tɔgɔ ani a jamu na Lala Kuyate ne yɛrɛ ma basi kɛ su in na 23h30 ka taa bila 0h30 la sɛgɛ bɛ kɛ ni jɛmukan in kan Lala Kuyate ne ni e ne yɛrɛ ma basi kɛ anw na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan 10h 11h ka jɛmukan kura ninnu ka o maana sani o cɛ an bɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo dibila baarakɛbaaw de ka ca anw na depuis minnu bɛ jaw fara ɲɔgɔn kan k'a fara ne k'a cari jɛsirigida ni k'a ye diffusion ka na réalisation na Lala Kuyate an b'o fo k'o waleɲuman dɔn an baarakɛɲɔgɔnw jatalaw don an b'o fo k'o waleɲuman dɔn Lala Kuyate an ka ɲɛmaaya so an bɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo kelen-kelenna u ka sanga ni u ka baaraw ye o la k'a fɔ Lala Kuyate e ni ne an t'a fɔ ko Ala ka sini yira na amina Ala ka bi tile tɔ diya amina aw k'an bɛn ni ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛmɛ tiɲɛ la mon père me kadi hali n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni
sisan kɔni i ye teko jaro tezara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudu tiɲɛ ye ala tezara